Lumière TV filɛbagaw aw ni ɲakuma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw ni ce aw minnu sɔgɔli bɛ Lumière TV la show ani kili walisa ka aw kunnafoniya a ka don kibaru la min a ka don kunnafoni wagati ye o selen ni ye. Cɛkɛda min bɛ wele ko Agence nationale pour l'emploi u ye sigili kɛrɛnkɛrɛn kɛ bi araba juillet kalo tile 31 san 2024 o ɲɔgɔn ye bolila u ka conseil administration kan aw ni ne an ka jɛga Amadou Sala Touré ka sɔrɔlenw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. ANP cakɛda yɔrɔ ye cakɛda min ni u bi baaraw la wa u ka conseil d'administration a bi falen kuma caman nin waati na an filɛ yɔrɔ min na Papa Mbɔch Touré ale ye CNPM ma ye ale de kɛlen bɛ ka yɛrɛ ta an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Tala kan dɛmɛ an ka se ka baara ɲuman kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲini u fɛ an de bɛ jɛ kulu kelen de don an ka se ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ fɛn min ɲini ANP kɔnɔna la n'o ye malidenw ka baarako ye ka se ka baara dabolow caya ka denmisɛnw don baara la Alahu Taala kan dɛmɛ n'o sira ye o kunna wolo di ANP ma. ANP fo ani ministère de tutelle ani autorité nationale o ka cɛsiri la ANP fana cɛkɛda mun bɛ promotion d'emploi kɛ o hukumu la an bɛ an bi session ordinaire binani ani segi session extraordinaire mugani konontonta donc ni y'a ta activité la rapport d'activité la ni y'a ta 2023 500 bafla ni mugani saba ni y'a ta kɛmɛ an ye bisegi ani wɔɔrɔ de kɛ activité la donc o de observation générale ye en perspective fana madame le ministre ka vision ye o ye ka secteur privé sinsin kosɛbɛ donc an ka activité b'a la o perspective là mais bi an bɛ évaluation financière évaluation programmatique de kɛ ni y'a ta indicateur de placement nous an ka domaine d'intervention 100 ba fila ni mugan ni saba an ye prévision kɛ ba fila la ka kɛ ko n bɛ ba fila déplacé mɔgɔ ba fila déplacé mais ba kelen ani kɛmɛ ani mugan ni naani donc o ye n'i y'a kɛ kɛmɛ 50 ani 6 o de pourcentage ye an bɛ presse fana fo ka bɛɛ fo k'a fɔ ko an bɛ jija halisa an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn bolo minɛ pour que an ka se ka autorité nu dɛmɛ. Albatros Énergie ye baro sigida kɛ ni kunnafonidilaw ye min bolila énergie du Mali kunka ko kan bi araba juillet kalo tile 31 san 2024 hôtel Maïva place la aw ni ne an ka jɛga Amadou Sala Touré ka sɔrɔlenw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Albatros Énergie ye cakɛda min sigilen don an ka jamana kɔnɔ olu ni EDM SA u b'a la ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ min bɛ se ka to énergie n'a bɛ fɔ a ma ko yele o bɛ se ka di malidenw ma wulikajɔ ni baaraw kɔni kɛra o kama vérificateur général a ye baaraw dɔ kɛ baara minnu bɔra a ka rapport kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na Albatros o ɲɛma ale ni a ka maaw kɔni nana jaabili kɛ kunnafoni dilaw ɲɛkɔrɔ ka ɲɛsin vérificateur général ka rapport ma ani unu EDM ka jɛɲɔgɔnya baaraw ni kɔ minnu kɛra kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen wulikajɔ ana baaraw a kɛra hôtel Maïva place la ACI 2000 kɔnɔna na an ka jɛ an ka u ka Aminata Diarra chef comptable Albatros Énergie a ko première question kun ye fɔlɔfɔlɔ ye an ye kibaruya dɔw de ye fɛnw kɔnɔ réseau ni fɛnw kan an bɛ fɛ ko kunnafoniya a bɛɛ tɛ tiɲɛ an bɛ fɛ ka kunnafoniya di pour que ka a jɛya bɛɛ k'a faamuya projet BVG la u ye accusation min kɛ Albatros k'a publier an ye réponse ni kunnafoniw ni justificatifs bɛɛ d'u ma n'u ma olu de u ma o réponse tenir compte an bɛ fɛ ko o kunnafoniya de d'aw kan pour k'a k'a faamuya quoi à part que énergie de carburant fourni pour que an tɛ se ka production kɛ sinon il y a d'autres projets wɛrɛw bɛ qui se passe bien on n'a aucun problème à part ça. Aw de ne halisa an ka dugawu kɛ an ka ba Maliba ye Ala ka bɛn ani keleya sigi jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ani an ka Mali kɔnɔna na o la ni bɛ dan kɛ an ka bi kunnafoni na aw ni ce aw ka kulumajɔ la wa aw k'an bɛn wagati wɛrɛ. Balimakɛw n balimamuso électronique de jɔrɔ bi aw la o banna pewu walima sokɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafulu minɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fule dumasi
chez Mamoutou Traoré yele électronique a filɛ nin n'i bɔra Membugu sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre Mable fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique chez Mamoutou Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ bafoule guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique chez Mamoutou Traoré ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ funɛ dimanche o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamoutou Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ